Ne tɔgɔ Kewule Bala Danbele. Maliko la hakilila min na Maliko la hakilila tɛ se ka fɔ bilen parce que démocratie jamana kan n'a fɔra ko sɔrɔsiw kɛmɛ ka kɛ mɔgɔ si tɛ se ka kuma ni mɔgɔ ma kuma na u bɛ na ka datugu mɔgɔ si tɛ se ka tiɲɛ fɔ bɛɛ kɛmɛ k'i daminɛ Maliko la bon o de ka ne sera Maliko yɛrɛ la Maliko ka taa cogoya min na a tɛ ka taa tagabolo ɲuman kan dɛ ne b'a kan ka kɛ bɛɛ de b'i da sago fɔ bɛɛ de bɛ démocratie de don bɛɛ bɛ hakilila de fɔ donc ni min hakilila fɔra o man kɛ fasoden jugu ye min hakilila min mina o b'o de fɔ o de ye jamana ko ye mais ka kɛ dɔrɔn n'i ye hakilila fɔ dɔrɔn a fɔ k'e ye fasoden jugu ye ti Mali fɛ ni mɔgɔ min ko sɔrɔsiw ye ko dɔ kɛ mɔgɔ dun kɛra cogo cogo jamana tɛ se ka mara k'a bɛɛ kan o tɛ se ka kɛ o ou n'o kun tɛ kɛ kɔrɔlen olu bɛ se fanga la olu kun tɛ se yan o ko dɔ de yira la k'a fɔ ko dɔw man ɲi jamana kɔnɔ ko dɔw man ɲi ko dɔw man ɲi o de ka ɲi o de ye jamana ko yɛrɛ o de ka ɲi mɔgɔ yɛrɛ n'i bɛ marali kɛ kan ka so o de ma. Ne tɔgɔ Rosaline Danbele. Maliko gɛlɛyalen don dɛ k'a ta k'a da kalaya kan o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye san o san an de bɛ nin courant tigɛ gɛlɛya in na n'a fɔra Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san joli bi Mali si ka tila ka siri mɔgɔ la courant ko la vraiment a ka gɛlɛn maliyɛnw ma transition yɛrɛ y'i kale k'i seere ministre de l'énergie et de l'eau ko an ma ko ɲina kɔni k'u bɛna groupew ni fɛnw sigi ko Mali ko courant ko a tɛna kɛ comme san tɔw ta vraiment u k'a lajɛ Mali courant tigɛ ko ka ɲɛɲini k'a la n'a fɔra mɔgɔw b'u ka san hakɛ san caman de fêter ko courant ma tigɛ olu ka dugu la an b'u kun olu tigiw la kuma jumɛn an tɛ se ka kun la u k'a lajɛ vraiment mɔgɔ min yɛrɛ bɛ sa Mali courant tigɛ ko la o de ka ca mɔgɔkɔrɔba dɔw t'a supporter banabaatɔ dɔw t'a supporter nin bɛɛ hakɛ bɛ taa min. Ne tɔgɔ Abubakari Sidiki Fani ne ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ kumasen dama kan o kumasen fɔlɔ-fɔlɔ o ye de carte biométrique ko min bɛ sen na sisan filɛ waati min na carte biométrique yɛrɛ soubassement ye min ye n'o ye RAFEC ko ye 2009 waati y'a sɔrɔ maa baden bɛ min ma se RAFEC ye olu mɔgɔw bɛ olu ma RAFEC kɛ bon sabu RAFEC bila mairie mɔgɔ minnu ka bolo kan i bɛ taa depuis 4h du matin o b'a sɔrɔ mairie y'a ka mɔgɔw de choisi k'olu ta ka ban u bɛna aw maa minnu tɔgɔ sɛbɛn liste la dɛ aw de bɛ na don o don a bɛ taa jɔ aran na u t'a sɔrɔ o ye RAFEC yɛrɛ ye fɔlɔ nin y'a semaine 4nan ye ne bɛ taa n da mairie la 4h du matin sundigaw bɛɛ bɛ n sɔrɔ yen depuis sunkalo ma se n b'a la fo kana sunkalo don hali o don u y'an bila ko fo le 28 ko n'o tɛ ko RAFEC tɛ se ka kɛ. Ne tɔgɔ Isa Jara circulation ɲɛnabɔli ko ɲɛ bɛ polisiw de bolo n'i y'a ye k'a fɔ ko accident ni fɛn ninnu bɛ nɔgɔya o ye polisiw de ye ni accident ye kɛ ka caya fana polisiw jɔyɔrɔba b'a la parce que polisiw kan ka u jɔ u kan ka jɔ yɔrɔ min na u kan ka u jɔ yen u man kan tɛ ka jɔ yɔrɔ min na u kan k'u jɔ yen u man kan tɛ ka jɔ yen bon au contraire fɔlɔ la n'i kun ye policier circulation na i hakili tun bɛ sigi parce que a bɛ k'i ɲɛna ko lakana de bɛ yen mais bi an ka Mali in kɔnɔ yan nɔ n'i ye policier circulation na i ja bɛ tigɛ fɔlɔ de hali n'a sɔrɔ k'a fɔ i tɛ choc kɛ i bɛ choc kɛ parce que policier yɛrɛ yelen yɛrɛ sira fɛ fɔlɔ k'a sababu kɛ mun ye Mali policiw kɛlen don i n'a fɔ u tɛ sara i y'a faamuya u bɛɛ mɔgɔw minɛ cogo sugu bɛɛ la minɛkun yɛrɛ t'a dɔw la papier dafalen don i dafalen tɛ o Mali policiw donnen don wariko de la donc maintenant baara tɛ k'a k'a kɛcogo la.